nga kuma tɛmɛnenw na ngo an bɛ yan fɛn fɛn bɛ na ni basigi ni taɲɛ farikolo ɲɛnajɛ b'o la dakana b'o la kɛnɛya sira b'o la kalan b'o la an bɛ ekɔlibila min kɔnɔna na n'i ko ko bɛn ni sabati ni fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ y'a ko yɛrɛ balontan farikolo ɲɛnajɛ ka ca basikɛti bɛ yen fɛn boli bɛ yen nɛgɛsoboliw bɛ yen n'o ye buguru ka ko ye mais fɛn bɛɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni fanga b'a la ka na ni bɛn ni sabati ye an ka jamana in kɔnɔ hali jamana in tɛ diɲɛ kɔnɔ o ye balontan ye o ntolanci an y'o hakilina tigɛ an m'a daminɛ sisan an y'a daminɛ a bɛ wagati bɔ mais an y'a ye ko vraiment jeunesse bibina manden kɔnɔna la fɛn bɛ se k'u kolosa ɲɔgɔn na mali yɛrɛ kɔnɔ ka ɲa o ye farikolo ɲaga ye an bɛ nin kɛ pour que ka kɛ taamasere de ka sira yira mɔgɔw la tuguni hali bi an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ sirabila de kɛ ka sira yira kɛ mais nin fana ka kɛ comment mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnyaw ni ɲɔgɔn cɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ génération ni ɲɔgɔn cɛ an y'o de latigi k'a kɛ coupe ye manden kɔnɔna na n'a bɛ kɛ kalasa n'a bɛ daminɛ dimanche n'Ala sɔnna ma vacances kɔnɔna na o dɔrɔn tɛ hali denmisɛnninw ka kalan san kɔnɔ peut-être u bɛ cours dɔw suit cours bɛ taa ka dɔw dan kalan bɛ taa ka dɔw dan mais ka san labɛn pour que u bɛ se ka don san kɔnɔ ni hakilina ɲuman ye ni faamuyaliko ɲuman ye an b'o kɛ hali ani kapu ye o de y'a to jeunesse ka ko o y'an ka ko ye an bɛ sigila yɔrɔ min na n'o ye sibi kɔnɔna ye balontan in kun y'o de ye vraiment pour que ne yɛrɛ ka fɛn don mun bɛ ka di n ye cogo parce que n b'a dɔn mun b'a la balontan tɛ a nafoloko dɔrɔn ye fɛn fanga ka bon a la o y'a bɛn ni fara ɲɔgɔn kan ni sabati ye o bɛ na ni jeunesse sabatira dɔrɔn ni sifinw sabatira u bɛnna dugu taɲɛ ka nɔgɔ jamana dilanni ka nɔgɔ an y'o de hakilina ta o k'o bila mɔgɔw ka bolo kan dugu in na pour que a ka kɛ tournoi ye kalo kelen kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ. tɔgɔ Fali Kunate Kalasa a nisɔndiyaba bɛ na ka sababu kɛ sala a sababu ye sala don mais y'a ye k'a fɔ ko balontan bɛna kɛ Kalasa diɲɛ bɛɛ k'a lɔn mɔgɔ yɛrɛ ɲinɛ sababu kɔ a ju ye sala ni a kɔmɔgɔ ye ani toyi kɛ vraiment a ye laɲini minnu kɛ ka na Kalasa ma a bonyalen Kalasa ma a ye barika la tiɲɛ yɛrɛ la ni hɛrɛ tɛ se bana fo ka dugukolo meleke mɔgɔ mɔgɔ b'i kanu i fana ka kanu bon sala ni a ka mɔgɔ ye a y'a Kalasa kanu Kalasakayi fana a ye kanu kosɛbɛ ni balontan kɛlen Kalasa ye yan a diyala an ye kojugu Ala ka barika don a ye dɔn Ala ka a ye garijɛgɛ yiriwa Ala ka barika don a ye dɔn Ala ka den balo tiɲɛ yɛrɛ la vraiment Kalasa a b'a la barika la nin ye Ala yɛrɛ ka latigɛ de koba minnu kɛlen Kalasa yan a bɛɛ fara ni Ala yɛrɛ ka masaya la ni Ala ye ko bɛ kɛ yɔrɔ min dɔn o bɛ kɛ o yɔrɔ kama an bɛ Ala fo k'a barika la a n'a kɔmɔgɔ ye o de Ala sago sago. Ne tɔgɔ ye Siriman Konate ka bɔ Kalasa an kɔni bɛ yan bi o sababu ye sala ka kubu min bɛna da alimaw tɔgɔ la an bɛ yan bi o de kosɔn vraiment ne yɛrɛ y'a ko dɔ bɛnna dɔ ye ne y'a organisateur dɔ ye vraiment an y'a daminɛ ɲinan bɛ kɛ a ballon jouer ko sabanan ye an fɛ ne b'a ko labɛn na vraiment a bɛ kɛ bonya min kɔnɔ a ye mɔgɔ fa quoi a ye mɔgɔ fa voilà parce que an bɛ balontan wɛrɛ da bɛn min tɛ nin de mais ni kɔni ɲɔgɔnna tɛ an ka mara la ni ɲɔgɔnna tɛ vraiment a ye ne content a ye nisɔndiya parce que an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ni cogoya min ye ni ko tɛ kɛla bonya kɔnɔ hali n'a ye kelen kɛ a tɛ filanan quoi mais ni ko kɔni bɛ kɛ bonya kɔnɔ k'a k'a kɛcogo la vraiment n'a ye mɔgɔw wele wagati e bɛ boli i nɔfɛ an kɔni vraiment a y'a nisɔndiya n'an kɔni tora nin na an bɛ kuma nɔ min ka bon ni balonko ye o y'an kɔni ka foli ye ka di sala ni a ka jama ma. bon balontan nin bɛ tali kɛ dugu min na bon bi la mɔgɔ minnu bɛna jouer a la a bɛ dugu tan bɔ mais mɔgɔ tɔgɔ la équipe tɛ yen an bɛ joueurs de fara ɲɔgɔn kan an b'u tila entraîneurs ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ mɔgɔ dɔw choisir k'u kɛ entraîneurs ye ka u tila u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ Kalasa joueur dɔ bɛ e bolo Genata dɔ b'i bolo Tabunta dɔ b'i bolo Kakata dɔ b'i bolo Jelibaninta dɔ b'i bolo Sojankɔrɔ mɔgɔ dɔ b'i bolo Kongani mɔgɔ dɔ b'i bolo bon ani Sibi qualité nin fana an b'a mɔgɔ bɛɛ tila o cogo la vraiment a ko kɔni bɛɛ kɛra bonya min kɔnɔ vraiment a ye ne yɛrɛ fa kosɛbɛ a ye ne nisɔndiya parce que n'i bilala ko la bɛn na ni ko ma kɛ a cogo la dɔrɔn i fɛrɛ bɛ faga mais vraiment an bɛ bori la nin ko nɔfɛ fo an ka saya ni Ala kɔni y'a seko ye o ka continuer n'a ye a ka di ne ye kojugu o ye ne kɔni ka laɲini ye.